Bamako n'a lamini n'a bolo maradugu cɛ ani muso denmisɛnnin ni mabakɔrɔba aw minnu bɛ ka radio joliba lamɛn waati na an b'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw tulo bɛ 105 a n'a kumafɛn falaki la radio joliba Bamako yan nɔ an bɛ laseli kɛ min ye 100.1 segukaw fɛ yen nɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kunnafoni sɛbɛnw lakali waati de sera ladala ko don an fɛ yan don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana sanga 30 sɔrɔ fo ka se a kanɲɛ 10 ma ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma an sigira kɛnɛ ka laada an t'a wuli an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn kumaso kɔnɔ yan balimakɛ Amadu Jalo ka fara Amadu Tolo kan min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaa cɛ ani muso minnu bɛ ka lamɛn an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Tolo foli b'i bolo an b'a fɔ dɔrɔn ye ko lamɛnbaaw bisimila o y'a bannen pewu an bɛ taa kunnafoni kan ayiwa d'accord an bɛ taa Musa fan fɛ kosɛbɛ a ka ɲazan latɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Joliba FM limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ bi an b'a daminɛ ni le soir de Bamako ye ale kumana a ka kuma la bi a jirala a kɛlen don ka ɲininkali tɔ min de kɛ ko min ye baarakɛlaw ka lafasali kuluba ye ni o ye Union nationale de travail du Mali UNTM limanaw olu ni jamana ɲɛmaw k'u ma bɛn fɔ la o bɛnbaliya in de kɛra sababu ye limanaw tile 5 baarabila o daminɛna bi ntɛnɛn ni ye jateminɛ kɛ hali ni maa ma fɛn fɔ maa ye ni donna Bamako du kɔnɔna la limanaw ka baarayɔrɔba ninnu lajɛ ka taa jamana fan caman fɛ i b'o misali sɔrɔ yen nɔ sabu ni syndicat min ye nin ye limanaw fanga b'u la kosɛbɛ olu de ka baarakɛlaw ka ca tɔn min filɛ nin ni baarakɛla caman b'a a kɔnɔna la limanaw n'u ye baarabila kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔlɔlɔ ye o de la soir de Bamako kɛlen don ka ɲininkali tɔ min kɛ limanaw ko jamana nɔ ye nin ye wa walima u ye ko ye ka gɛlɛya natɔ ye k'u sigi k'a lajɛ sabu UNTM limanaw ni o ye baarakɛlaw ka lafasali kuluba in ye nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye ka baarabila kɛ transition kɔnɔna la limanaw u dun kun ye ladilikan di ka kɛɲɛ ni u ka nin baarabila in ye limanaw laɲini minnu b'u fɛ ko fo a ka sabati u kun ye lasɔmani sɛbɛn min n'o ye préavis ye kabi février kalo tɛmɛnen tile 5 limanaw yɔrɔ o kɛra bɛnkan yɛrɛ ye u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko u ka laɲini minnu ye nin ye ni a ma faamaw ma kɛ u sɛbɛko ye olu na taa baarabila la o de la bi mai kalo tile 17 limanaw ka taa bila a 21 natɔ in na o ye tile 5 baarabila ye ni wasa ma kɛ a tile 24 ka taa bila tile 28 na o fana y'a damana baarabila ye ni laɲini ma sɔrɔ fiyewu secrétaire général min filɛ nin UNTM tɔgɔ la Yakuba Katile a ka lettre min ni o kumakan limanaw o sinsinnen don wa taa ni ka segin t'a la u ko baarabila u n'a kɛ pelengentenw yɛrɛ ye an tɛ baara yɛrɛ kɛ fiyewu fo an ka laɲiniw olu ka sabati soir de Bamako de ye nin fɔ dɛ limanaw ko nka jamana de nɔ don wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye ale soir de Bamako kelen limanaw ko min ye Sheriff Usman Madani Haidara jamanakuntigi kalata min bolodalen don san 2022 natɔ in na Sheriff Usman Madani Haidara ko a ka a bɛna maa min sugandi o ka kɛ a ka cɛbɔ ye limanaw ko o na kɛ dɛ o na kɛ ka sababu kɛ mun ye ni ye jateminɛ kɛ limanaw a bɛna fɔ ja min ni Sheriff Usman Madani Haidara ma bɛ se k'a fɔ ko a ye ko jɛya maaw ye sabu jamana bɛ lahala min na a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ limanaw politikima caman bɛ yen nin waati in na minnu yɛrɛ fɛla tɛ foyi fo u yɛrɛ nagakɔrɔ ko limanaw u balimaw n'u somɔw olu ka se ka jamana tɔnɔma bɔ k'a sɔrɔ dun jamanaden ka ca o ye caya da ye minnu bɛ fɛ jamana ka u fana ka u ta sɔrɔ jamana kɔnɔna la limanaw ni n'o bɛ senna diinɛ ɲɛmaw min ye politikimaw ye min b'a la min t'a la bɛɛ wulilen bɛ k'i jɔ Maliko in na bɛɛ bɛ se k'i ka hakɛ yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o de la Sheriff Usman Madani Haidara a ko k'a dabali bannen don kosɛbɛ politikima minnu bɛ yen bi ni tile kurukara limanaw u da tugu ka yɛlɛ ko aya an bɛ Mali fɛ limanaw olu fana u ka kɛwalew fana na suko ni dugusajɛ cɛ u da birin bɛ jamana na ka a joli sama o bɛ faamu cogo di n bɛ fɛn fɛ ani n bɛ ka a fɛn tiɲɛ yɔrɔ o tɛ kelen ye o la sa Sheriff Usman Madani Haidara y'a banni a bɛ n'a fɔ ko min ye nin ye ni politikimaw sanga ni waati bɛɛ lajɛlen limanaw u ka kumakan an'u ka kɛwale o cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛjara nin baji n k'a fɔ Laylatul Kadiri min n'o kɛra sunkalo kɔnɔna la o su de senfɛ
Sherifu Usman Madani Haidara a ko ale tɛ ministeriya fɛ dɛ, a tɛna kɛ maa ka conseiller, a tɛna kɛ jɔyɔrɔ ko la Mali kɔnɔ yan bilen. Sabu a ko bi n'i y'a ye ale bɛ kuma limanaw fantan minnu bɛ jamana in kɔnɔ, ni ala yɛrɛ ka lajarabi selen don olu ma, ale tɛ olu lafasali ye, wa a tɛna o lafasali dun a na t'o kan dɛ. Wa san 2022 min natɔ ye nin ye, limanaw kana gɛlɛya kosɛbɛ. Sabu Sherifu Usman Madani Haidara a ko a ka cɛ bɔ, a bɛna maa min sugandi o ka jamana mara, limanaw ko ani bolongɔnden ɲɛsin o ma. N'o dun kɛra limanaw serifikɛ nɔfɛ jama o ka ca dɛ. Ne ka kuma tɛ nin ye dɛ, an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ, aw bonya b'a la. Joliba FM. Ni an tora kunnafoniw lakali la, limanaw sɛbɛn bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye, ale kumana Dramane Alukɔnɛ ka dakuruɲɛ kelen min n'a bɛ to ka a kɛ, limanaw a kumalen bɛ mun ka bi, a ko maa bɛ se ka kɛ kiiri tigilama ye ka tila ka kɛ e yɛrɛ ka kiiri tigɛla ye wa, e ka kɛ kiiri e sariya maa ye ka tila k'a fɔ k'i bɛ yɛrɛ ka sariya tigɛ. Yɔrɔ limanaw o kɛ man di dɛ. Dramane Alukɔnɛ ko bi a syndicat ba 2 min bɛ yen ni fanga b'olu la kosɛbɛ, limanaw n'u ko ku ne ko Banangu e bɛ t'i ta wɔrɔ kɛrɛda fɛ. Syndicat ba 2 min ni u yɛrɛ bi u bɛ fɛ ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u tɔgɔ bɛ bɛɛ da bi, k'a sababu kɛ limanaw u ye maa damadɔ wele ka olu wele bɔgɔ jeninen kan. Limanaw n'a cira i n'u ni ɲɔgɔn cɛ, e ta na kɛ kasoladon ye. Sabu limanaw olu ye syndicat ye nka sariya tigilamaw don, u fana bɛ sariya ko ɲɛma. N'a ma ɲɛ ko limanaw maa min bɛ yen ni o se bɛ o ye ka tɛmɛ e kan, sariya b'a ka bolo kan, a bɛ se ka sariya munumunu cogo min ka d'a ye. Limanaw na e min bɛ yen ni e ta ye a la kuma gansan ye, limanaw ko i ka dɔgɔyalima ser'u ma, foyi t'u ma ka i wele ni ka i bila sariya ka bolo kan. Wa limanaw kasoladon yɛrɛ kelen y'o ye dɛ. N'i dun ye jateminɛ kɛ Maître Cheikh Oumar Konare, ale ko nin ye ko min ye ni a tira i ni syndicat ba 2 min bɛ yen n'u bɛ kiiri tigilamaw tɔgɔ la, limanaw n'a tira i n'u ni ɲɔgɔn cɛ, e na taa i ta fɔ kaso la. O la sa limanaw a jirala k'a fɔ bi syndicat ninnu u ye maa caman wele bɔgɔ jeninen kan, olu bɛ o lahalaya la bi. Maître Cheikh Oumar Konare a ko oromɛnw fɛ yen, a ko misali ka ta yen nɔ, sabu olu ye misali min ta, a ko kiiri tigilama o tɛ se ka kɛ maa tɛ se ka kɛ kiiritigɛla ye ka tila ka a fɔ tuguni k'e bɛ kiiri tigɛ i ni maa wɛrɛ cɛ tuguni. N'e kɛra kiiri tigilama ye, maa wɛrɛ de bɛ sɔrɔ min bɛ kiiri tigɛ i ni gɛlɛya b'i ni maa min cɛ, nka e yɛrɛ bɛ kiiri tigɛ, e da b'a la, e ka tila ka kiiri tigɛ i ni kɛlɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Yɔrɔ limanaw a munumunu bamananw ko ten, maa tɛ den dɔn k'a kɔsi yɛrɛ ma dɛ. Bi o lahalaya o de b'an ka jamana kɔnɔ. Jamanadenw caman bɛ yen minnu tɛ ka don a hakilila in da fɛ, nka limanaw sira mana don ko min na, limanaw i na o ko to o tigi ta la. Ka kuma don dɛ. Ale indicateur kelen limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko san 30 kɔfɛ min y'a seko ni dɔnko o matarafaba belebeleba, limanaw an ka jamana kɔnɔ ale donna farafina ani Mali yɛrɛ kɔnɔ la kosɛbɛ. Ne kan ye Amadu Ampateba ma. Limanaw Amadu Ampateba ala ka wele sera ma, a bɛ san 30 bɔ bi. O la sa mai kalo tile 15 tɛmɛnen in na sigi dɔ kɛra Palais de la Culture la, a yɛrɛ tɔgɔ dan bɛ soba min na Mali kɔnɔna la yan, ko ka kuma farafina ale seko ni a dɔnko. Amadu Ampateba sen yera baara minnu na, a sera ka seko ni dɔnko yanga ka se hakɛ min na, dɔnnibaba min ye nin ye ni farafina y'a tɔgɔ fɔ. Limanaw maliden don, nka yɔrɔ a ye baara minnu kɛ, a bɛ n'a fɔ a ka gafe minnu sɛbɛnna. Limanaw gafe ninnu caman de bɛ yen, fɛn b'a kɔnɔ n'i y'a kala. Limanaw i bɛ bɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo kalama, adamadenya yɛrɛ taabolo ani maaya bɛ kɛ cogo min na, limanaw k'i na bɔ kalama. Nka Amadu Ampateba kɔni dɔnnen don tɔgɔ la, nka a bɛ sɛbɛnni minnu kɛ, limanaw ko bi olu de kɛn bɛ sɛbɛnni ka bila ten, maaw tɛ a kɔnɔ kuma dɔn. Yɔrɔ Mali la o y'anw taabolo ye, an tɛ gafe kalan. O la sa maa min bɛ yɛrɛ n'o ye sɛbɛnni k'a tɔgɔ la, kunnafonidila don, Lanfiya Sinaba, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiri min bɛ yen ni ale bɛ seko ni dɔnko kunna, Madame Kajatu Konare, ka taa se lɔkɔli karamɔgɔ caman minnu bɛ sanfɛ kalansow la, limanaw olu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ, ka se k'a ko seereya k'a jira k'a fɔ Amadu Ampateba
limanaw an ka laadala kokɔrɔw olu dɔn b'an ŋana don nka min nana bali maaw la ni maa ye sɛbɛnni k'a kan n'o ye Lanfiya Sinaba ye limanaw a ko Amadu Anpateba maaw tɛ min kalama Amadu Anpateba ka ko la limanaw o de k'a fɔ musow ka hakɛ lafasaba ŋana belebele don n'u k'a ma ko féministe o la sa misali ka ta kan sabu Côte d'Ivoire jamana kan a jarala k'a fɔ fondation min bɛ yen n'o ye fondation Amadu Anpateba ye ani Mali la yan nɔ soba min n'o tɔgɔ dalen don a la limanaw ni a jirala k'a fɔ maa don min ni minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna o bɛ fɛ de Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka baara dɔw boloda baara minnu ni o ye ka maa minnu bɛ yen n'u jɔyɔrɔ bonyana seko ani dɔnko la yɔrɔ kɔsa in na a daminɛna Balamusa Keyita la limanaw ka baaraw boloda minnu bɛ yen n'u ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ la limanaw yɔrɔ min bɛ yen ni a nafa bonyana kosɛbɛ an ka jamana ma o dɔ ye Amadu Anpateba ninnu ni Balamusa Keyita ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye limanaw a ka kan ɲina kana kɛ ninnu kɔ fiyewu o de la Lanfiya Sinaba ko kɔsa in na ale ye sɛbɛnni min kɛ limanaw k'a jira k'a fɔ kabi san 1962 yɔrɔ UNESCO a bɛ to ka jɔnjɔn dɔ di n'o ye prix Amadu Anpateba ye san o san nka ko UNESCO ye nin prix Nobel min di a kɔni bɛ di ten tɔgɔ de don nka k'a fɔ de ko u kan ka fɛn fara u ka baara kan o ye ka maaw su ka kɛ Amadu Anpateba ka gafe sɛbɛnninw kan gafe minnu ni a y'u to tiɲɛ anw ye limanaw an k'u kɔnɔ kuma kalan an k'a dɔn k'a fɔ min fana b'a la a dɔ bɛ dɔ la limanaw faamuya a bɛ caya kosɛbɛ kuma in nin ye indicateur du renouveau ale de y'a fɔ limanaw ale indicateur kelen in na ko commune 3 maire n'o ye madame Jire Mariam Diallo ale ni Abu Amadu Gitei limanaw ko ninnu fila bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ ko o tun bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ seli fitinin yɛrɛ kuncɛli la limanaw n'o ye spécial seli fitinin ye a ko gɛlɛyalen don ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ madame Jire Mariam Diallo commune 3 maire don ani Bama Ar o tigi n'o ye Abu Amadu Gitei ye limanaw ko u bɛ ɲɔgɔn na min na o ye yɔrɔ san o san ɲɛnajɛ ninnu mana se ka ban seli n'a ɲɔgɔnnaw ko Abu Amadu Gitei a bɛ ɲɛnajɛ boloda yɔrɔ min filɛ nin n'a filɛ bada la n'u k'a ma place des cinquantenaires limanaw a bɛ ɲɛnajɛ kɛ yen nɔ nka limanaw ko ɲɛnajɛ in nana bɔ a dɔgɔkɔrɔ seli fitinin yɛrɛ seli k'a sababu kɛ ko commune 3 maire a ye i to a ka maire jɔyɔrɔ de la ka fanga yira walima ka a jira k'a fɔ se b'a ye ka na fɛn da ninnu kunna u ka ɲɛnajɛ kɛtɔ la f'a kɛra sababu ye u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ walasa n'i ye jateminɛ kɛ Abu Gitei ka fɔ la ko ale ko min dara olu kan ka min se tɛ u ye k'o da u kunna yɔrɔ ɲɛnajɛ in yɛrɛ a yɛrɛ ka fɔ la u tun b'a kɛ k'a sɔrɔ hali nafolo yɛrɛ u tun t'a di sabu yɔrɔ in ye jamana ta de nka a nana kɛ madame le maire n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye limanaw ko kabi a bɛ wari minɛ olu la 50,000 kana a kɛ 60,000 ye kana kɛ 100,000 ni 80,000 ye fo kana kɛ bi ɲɛnajɛ yɛrɛ seli fitinin min tɛmɛna i kɔrɔ nin ye 2,000,000 o de ɲinina Bama Ar kɛtɔ ko fo ka o sara Abu Gitei ko nin kɔni ye ko ye ko min ni olu b'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye ka nafolo minɛ u la hali madame le maire yɛrɛ a n'a ka conseil ma sigi kɛ a kan ka nafolo minɛ olu la k'a kɛ i n'a fɔ dantɛmɛ wale ka ɲɛsin olu ma sabu u y'a ye ɲɛnajɛ in fanga b'a la maa caman bɛ taa kɛnɛ kan wa nafolo yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la nka a daminɛni olu tun b'a kɛ ko kɛ kojugu ye sabu ale yɛrɛ y'a ye ɲɛnajɛ in maa caman bɛ taa la madame le maire kɔni ye a ɲini ko ka wari dɔ sera a kun kɔrɔ o daminɛna 50,000 na ale hakili la ko in bɛna da o ma a bɔra o la dɔ de bɛ fara a wari kan san o san fo ka na se ɲina ko u ka Bama Ar tɛ kɛ fo ka 2,000,000 sara Abu Gitei ko nin kɔni ye ko ye nin ye damatɛmɛ ko ye olu u ma dɔwɛrɛ kɛ limanaw ko u taara commune 3 mairie u ye a wele bɔgɔ jeninen kan walasa ko in min kɛra nin ye a tɛ bɛn olu ma wa jamana ka yɔrɔ don n'a fɔra tiɲɛ don u bɛ wari sara nka ka wari sara wari ta yɔrɔ tɛ ye wa maire yɛrɛ n'a ka conseil ma bɛn a kan foyi ma kɛ sariya sira la min bɛ se k'a to olu yɛrɛ bɛ se k'u kɛɲɛ ni nin ko in ye kuma in nin dɛ limanaw an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba
limana kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana n k'a fɔ nouvelle horizon sakɛ nouvelle horizon ale kumana a jirala k'a fɔ ko min ye docteur Umaru Mariko limanaw ana a nɔfɛ jamaw olu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kɔnɔ ko min ma ko MDP limanaw ko bi u kɔnkɔmalen don kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ fanga min bɛ an kunna bi n'o bɛ cɛmancɛ fanga kunna ani M5 RFP maw limanaw ko u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kuntilenna min b'u bolo o t'olu MDP kuntilenna ye sabu limanaw olu MDP maw olu kun ye min fɔ jamana ko in na yɔrɔ sogobosoyɔrɔ la miɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ da la waati min na Ibrahim Bokari Keita ka fanga limanaw a jala k'a fɔ fanga in a taabolo man ɲi olu MDP kelen Dr Umaru Mariko ka fɔ la kabi M5 RFP ma bila sen kan olu ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ min ye Ibrahim Bokari Keita ye a kan ka fanga bila sabu ko a ka fanga taabolo man ɲi olu y'o baara kɛ kabi M5 RFP ma bila sen kan M5 RFP nana bila sen kan olu y'a ye ninnu ka kɛlɛ limanaw kɛlɛ don min ni n'olu bɛ se ka kɛ kuntilenna kelen n'o tɛ Umaru Mariko ko kabi san 1991 91 wulikajɔ minnu kɛra san 2012 2012 ani san 2020 limanaw ko jamanadenw ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ a sababu la ko yɛlɛma ka kɛ limanaw i b'a sɔrɔ a yɛlɛma ninnu bɛ fɔ nka a bɛ da sira de la olu MDP minnu ye nin n'o tɔn don u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la a ko olu ye wulikajɔw kɛ san 2019 u y'a kɛ min bɛ tali kɛ o san 2019 kelen décembre kalo la ani novembre kalo la a fo ka taa se waati caman yanni M5 RFP ale ka bila sen kan nka ko a bɛ n'a fɔ bi limanaw min ye M5 RFP yɔrɔ ale ka wulikajɔw nana kɛ ka Ibrahim Bokari Keita k'a ka fanga dafiri nka olu MDP kelen ninnu olu ni M5 RFP farala ɲɔgɔn kan limanaw nka ko nana to senna fo M5 RFP kelen tɔnden dɔw olu taara u yɛrɛ sɔrɔ fanga min n'a bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi o dun a bɛ n'a fɔ u ye kɛlɛ kɛ min kama limanaw kɛlɛ kun ye dalafɔli ye nka kɛwale yɛrɛ kun tɛ a caman bɛ yen bi u bɛ cɛmancɛ fanga kunna u b'a baara la u bolo b'a baara la o tɛ n'a fɔ ko ale ye misali min fɔ limanaw o b'o misali sɛbɛntiya wa 91 kɛlɛ min kɛra limanaw a jala k'a fɔ a kɛlɛ kɔni kɛra nka a ma se a dan na 2012 kɛlɛ min kɛra o fana ma se a dan na san 2020 Ibrahim Bokari Keita ka fanga min dafirila minnu wulila ka baara kɛ a fɛn fɛn ye fanga dafiri limanaw ko laɲini min ni o kun b'a a fanga dafiri waati la ko waati yɛrɛ kama a baaraw ma se ka kɛ jamanadenw kuntilenna ye olu MDP olu kɔni y'o jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ démocratie bɛɛ de kɔni kɛmɛ ka kɛ samasogo ye min mana min ja o bɛna dɔɔnin tigɛ limanaw ka taa n'a ye MDP maw y'a jira k'a fɔ bi min kɛn bɛ Mali yɛrɛ an ka jamana taabolo limanaw an kun sulen bɛ diɲɛ maakɔrɔ MINUSMA tɛ MINUSMA ye barikani tɛ barikani faransi tɛ faransi ye limanaw olu ni Mali ma bɔ ninnu ka bolokɔnɔmaya la Umaru Mariko de ka kuma ye nin ye limanaw kan hakili la an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo a tɛna kɛ ten u ka kuma la ko bi n'i y'a ye olu y'u fosi ka bɔ M5 ko la limanaw M5 ko labanna min na bɛɛ lajɛlen y'a ye sabu cɛmancɛ fanga nana sigi olu cɛmancɛ maaw hakili la ko cɛmancɛ fanga bɛna wulikajɔ minnu kɛ jamanadenw hamina ye fɛn min ye ka yuruku kɛlɛ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ nafolo min bɛ don u ka kow la ka caman bɔ o la olu ta nana kɛ limanaw jamana yɔrɔ tigɛtigɛli n'o yɛrɛ découpage administratif n'u ye u nani u ɲɛsin o ma accord d'Alger o lawaleyali ani n'i ye jateminɛ kɛ limanaw kɔni tun bɛ munumunu na u yɛrɛ da fɛ baara ɲɛnama si tɛ yen ko i bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin o ma ko cɛmancɛ fanga sɛmɛ ka min kɛ u kɛra maaw ye maa minnu ni u y'u kɛmɛ k'u kun sili faransi kɔrɔ limanaw kɛmɛ k'u kun sili diɲɛma kɔrɔ Mali yɛrɛ tun bɛ ninnu bolo bi MDP maw u y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko ye bi olu tɛna maa jalaki dɛ nka olu bɛ se ka min fɔ jamana filɛ taabolo min ka nin ye limanaw jamana tɛ se ka ɲɛnabɔ nin taabolo ka fiyewu ni sigi yɛrɛ ma kɛ ka jamanaden bɛɛ ɲininka ni sigi ma kɛ ka jamana yɛrɛ ka gɛlɛya dɔn
jamanadenw yɛrɛ dama ka se ka baara kɛ o ko la. MDP ko olu kɔni fana tɛn'u sigi k'u bolo da u sen kan dɛ, u fana b'u damana baara la don nataw la. Kuma ye nin ye, an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ, aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Kunnafoni ni an tora a kɔnɔna la, limanaw sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye, ale kumana, indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati in na, limanaw min bɛ tali kɛ M5 RFP ko u y'a ɲini ko gouvernement kura min ni o bɛna sigi k'olu sen tɛna ye a la. Wa bi bɛ ntɛnɛn yɛrɛ k'u bɛn'u ka tɔndenw wele ka u sigi baara kura minnu kan ka boloda u fɛ, o baaraw ka olu boloda. Jɔnni ye nin sɛbɛn? Musa Sayon Kamara. A ka fɔ la, kabi mɛkalo tile 14 tɛmɛnen in na, yɔrɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Bandaw, ale ye gouvernement ci. A kɛra sababu ye premier ministre ale ka walansɛmɛ sɛbɛn o donna min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bolo. Nka danaya kurakuraya ka da ka tuguni limanaw Muktar Wan ka segi k'a kɛ premier ministre. Limanaw o bɛ kɛ waati min na, o bɛnna ni CEDEAO ka ciden min ni o ye Goodluck Jonathan ye, ale ye tile 2 taama kɛ mɛkalo tile 9 ka taa bila tile 12 la Bamako ya ani o waatiw donna ɲɔgɔn na. Yɔrɔ Goodluck Jonathan a yɛrɛ ye laɲini min kɛ ko ni cɛmancɛ fanga maaw bɛ baara o baara la u kana kɛ fankelen baara ye, u ka bɛɛ de wele, bɛɛ sen ka don baara ninnu na. O waati kelen fana Bandaw ale bɛ ɲɔgɔn yew la ani jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ, politiki tɔnw ni fasoden jamajɛkulu, walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Limanaw an b'o la, M5 RFP maaw olu bɛ laɲini la, laɲini 10 ɲɔgɔnna de b'u bolo k'a fɔ ko ni cɛmancɛ fanga ma don o laɲini ninnu dafɛ walima u ma jaabi di olu ma o laɲini 10 ninnu na, olu tɛna u sen don gouvernement kura in na. Wa ka fara o yɛrɛ ka fana Muktar Wan ko ale bɔra premier ministre la ka tila ka danaya d'a kan, gouvernement cira, M5 RFP ko olu tɛ a kalama, fɛn ma fɔ u ye, a kuma ma sara u la. O de la bi Dr Choguel Kokala Mayiga ale min y'u ka ɲɛmaa ye, a ko jɛkulu sigira cɛmancɛ fanga fɛ, welema bila M5 RFP ma, a ma f'u ɲɛna, a kuma ma f'u ɲɛna, k'a daminɛ CNT la ka na comité d'orientation stratégique COS ani a n'a ɲɔgɔnna caman. Limanaw M5 ko olu yɛrɛ bɛ laɲini na bi Cour suprême la walasa o CNT a ka ci ka bɔ yen, sabu limanaw u sigi kan tɛ jamanadenw ka hakilila ye. O de la M5 ko bi nin bɛɛ lajɛlen y'a damana kow ye minnu ni hali ni gouvernement nana kɛ sigifɛn ye. Muktar Wan ka gouvernement filanan M5 RFP ko olu tɛna kɛ maaw ye minnu bolo bɛna don a baara la, wa ko u bɛ tɛmɛ n'u ka baara yɛrɛ ye, sabu u kun ye layidu ta ko ni sunkalo tɛmɛna limanaw ka tɔndenw b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo cɛmancɛ fanga limanaw bɛ kuntilenna min na u ka kuntilenna in de bila ka kuntilenna ta min ye jamanajɔ yɛrɛ ye. Kuma ye nin ye, limanaw an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ, aw bonya b'a la. Joliba. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni sɛbɛn min ye o ye l'indicateur du renouveau ye. Limanaw ale y'a jira k'a fɔ tolo nin ye musomani ye, muso min ni a si bɛ san 25 ɲɔgɔnna na, ko a tɛ fɛ a yɛrɛ a maminɛ cɛ, a tɛ fɛ de ka a tɛ fɛ k'o janfa fiyewu. O de baara kɛtɔ a taara waliden fitini denyɛrɛnin min yɛrɛ ni a tɛ tɛmɛ tile 45 kan, a taara o suɲɛ yirimajɔ sugu yɛrɛ la. Limanaw ko in nana cogo min na indicateur du renouveau ka kuma la dɛ, a kɛra yirimajɔ yanni seli yɛrɛ cɛ. A jala k'a fɔ musomani a si bɛ san 20 ka se san 25 ma. Limanaw ko a ka se walasa a kana se ka a maminɛ kɛ o janfa, a filɛ nin ka waliden denyɛrɛnin dɔ de suɲɛ. Muso in yɛrɛ tɔgɔ fɔ kɛra ko la, sabu a jala k'a fɔ a tɔgɔ de ko Mariam Daw. Limanaw ko a n'a a maminɛ cɛ u bɛ ɲɔgɔn kan a mɛnna. Nka ntɛnɛn mɛkalo tile 10 san 2021 a jirala k'a fɔ ko a taara u ka so yɔrɔ min n'a a yɛrɛ ka fɔ la, a maminɛ cɛ in a bɛna fɔ a kun y'a yir'o la ko ale kun lajɔlen don. A yɛrɛ ka fɔ la ko a nana gɛrɛjɛgɛ ka den sɔrɔ, a y'o fɔ maminɛ cɛ in ye, k'a sɔrɔ dun o kuma o tɛ tiɲɛ ye. Maminɛ cɛ y'a ɲini a ka se ka sigi ka na so, a sigilen o de la ka na so, a nana yɔrɔ fɛn min t'i bolo o tɛ se ka k'i bolo, a nana so ka na a bololangolo. Maminɛ cɛ y'a ɲininka ko e dun e lasirilen tɔ, e ko k'e taara e lasirila,
den min b'i bolo den bɛ fan jumɛn a ko ale natɔn ale ye den bila a terimuso dɔ fɛ o ne a ka so yɔrɔ man jan nka maminɛcɛ in kɔni sigara kuma in na a ko ni den bɛ terimuso fɛ yen an ka taa terimuso fɛ yen an ka taa den ta ka na yɔrɔ kuma min tɛ tiɲɛ ye o tɛ se ka taa u ɲɛ da o kan a ye maminɛcɛ de munumunu ka munumunu fo ko yɛrɛ bɛna tɛmɛ cogo min na a taara don dɔ la yirimajɔ sugu la ka taa sɔrɔ muso dɔ o ye feerekɛla dɔ ye a ye denyɛrɛnin de ye o kɔ la o bɛ yɔrɔ furan na a bɛ munumunu na o da fɛ n y'a dɔn a bɛ fɛ ka o den tɔgɔ in a bɛ fɛ k'o tacogo ɲini o la limanaw min ye muso in ye n'u k'a ma madame Kone o ye dentigi yɛrɛ ye a nana gɛrɛ o la k'o ɲininka ko e bɛ yɔrɔ fura la ko gɔngɔn man ɲi den ma dɛ i tɛ den fitinin di yan n k'a minɛ muso ye kɔni ye danaya da musomanin kan n'o ye Mariam Dawu ye ka denyɛrɛnin k'a d'a ma nka o n'a ta o ta muso in ma da musomanin na sabu a den min b'a senkɔrɔ a y'o bila a nɔfɛ o ka a kɔlɔsi a k'a ma ko n bɛ taa munumunu sugu kɔnɔ ka na denyɛrɛnin yanni ka tila yɔrɔ fura la a taara munumunu sugu de kɔnɔ ka na nka senteliyabatɔ a ye den min bɛ muso in bolo n'o ye denyɛrɛnin a na kɛ o kɔrɔmuso ye a y'o bila a nɔfɛ a senteliba taara k'o to yen gutɔrɔn tigɛlen a taara ni denyɛrɛnin ye a tunnen filɛ ni den nin ye tolo mun de kɛra sa Mariam Dawu a bɛ fɛ a ye kuma min fɔ a maminɛcɛ ye ka t'o kuma k'o tiɲɛtigiya den min tɛ ta ye k'o suɲɛ ka taa n'o ye ka t'o yira i maminɛcɛ la nka limanaw muso n'o ye madame Kone ye ale den kɔni taara ale jawulibatɔ de taara 13e arrondissement la ka taa ko da olu tulo ka yirimajɔ olu filɛ nin ka sɛgɛsɛgɛli boloda limanaw ka taa tɛgɛ kɛ Mariam Dawu la fo a maminɛcɛ fɛ yen nka minɛnen limanaw a ma kuma in a ma nkalontigiya dɛ a ko tiɲɛ don den ale y'a ta nka ale kojugu foyi de tun t'ale kɔnɔ ka ɲɛsin den ma walima a ba ale tun y'a fɔ a maminɛcɛ de ye ko ale tun lajɔlen don k'a sɔrɔ dun tiɲɛ tɛ a sera ka fɛɛrɛ min sɔrɔ limanaw ko o ye nin den o tali ye nka maaw tɛ min fana dɔn o ye k'a fɔ Mariam Dawu ko cɛmanin b'a bolo o si bɛ taa san 4 na aya an bɛ kunnafoni bila nin kan yan indicateur de ye nin fɔ dɛ limanaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn kunnafoni bɛ bila nin kan ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kɔrɔ olu bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la o tuma an ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la